A tigi mana na an y'a ye même avec Falaye a b'a défendre Falaye yɛlɛnna n'a kan ka centre kɛ tout de suite non a bɛ jɔ a bɛ se ka wuli ta tugun donc olu ye perte ye o tɛ a bɛ kɛ yɔrɔ dɔ ni football sera niveau dɔ la a tɛ tolérer mais n'i bɛ adversaire kan i t'a senti kosɛbɛ mais alors que ni adversaire ye niveau kelen je crois k'a bɛ gɛlɛya 20 21 0011 Ousmane Wele Diallo bɛ maa kelen di an ma an b'o kɛ maa laban ye n balimakɛ ni su. I b'an wele ka bɔ min? B'an wele ka bɔ Bangoni Daminɛbugu la. Tɔgɔ fɔ an ye. Tɔgɔ ko Mɔhamɛdi Tarawele. Tarawele. Tarawele ka kɛtɔ k'an ka kɛnɛ datugu bi o ka ɲi. Écoute a diyara yɛrɛ de pour que an se ka sɔrɔ ka hakilinata di aw ka kumaw la. Bisimila. Vraiment mi aw yɛrɛ fo fɔlɔ ka daminɛ Dirimo la ka se Isufu Kone ma. Isufu Tarawele. Vraiment a jɔyɔrɔ ka bon Mali ballon-tan na ale tiɲɛ yɛrɛ de fɔ a ɲɛna ballon-tan kuma la. Et puis ne ka hakilina ye mun ye équipe sexuelle ka match ninnu na a ka lajɛ fɔlɔ a ka na ni bɛn ye équipe yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ parce que bɛn de problème ba yɛrɛ parce que joueurs bɛ ka fɔ ɲɔgɔn parce que a kuma bɛ ka caya sisan ni dɔ tɛ ka wele dɔ bɛ wele ou bien c'est à dire bɛn tɛ yen fɔlɔ quoi ka équipe kɛ kilanko ye a ka kilanko bɔ a la ka décision ta a mɛn quoi. Bi a dɔgɔ kuma kɔnɔna na dɔ y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko Conti vraiment a tɛ ka Conti considérer o Conti dun ale dun de ye Mali ballon-tan yɛrɛ dɔn fɛnɛ donc o de bilala kɛrɛfɛ pour que a ka appui ta o kan mais a man ka fɔ k'a b'a pan o kunna c'est à dire a ka agent technique fila ninnu k'a bɛ olu jate minɛ quoi. D'accord an y'a faamu. Vraiment donc n b'aw fo. Merci beaucoup Traoré. An bɛ a bila yan nɔ donc ka foli di an ka auditeur minnu ye an wele o tɛ Cheikh Oumar Konté donc je crois donc nin ye an ka contribution fitinin ye Mali gagnera an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara et on souhaite que a ka taa ɲɛfɛ donc match amical labɛnw do pour que ka match officiel labɛn ka rendez-vous baw labɛn espérons tout simplement que baara minnu bolodalen filɛ leçon ka tirer mais sincèrement on veut pas que Badia ballon-tan ninnu kɔfɛ hali bi équipe kura wɛrɛ ka se ka wele tugun ou bien équipe falenin ka tila ka wele tugun pour les prochains rendez-vous parce que aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na ni constance kɛra équipe la sauf en cas de blessure cas de force majeure bɛ se ka na donc n'o kɛra labɛnw bɛ na o tɛ o ye diyagoya ye o tɛ donc je crois qu'an bɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn faamu ni yɔrɔ kelen na o tɛ. El Bilal blessé retour. El Bilal kɔni i b'a dɔn n'ale wulila ale bɛ na o tɛ donc o n'a a ɲɔgɔnnaw. Kalou Dieng opéré. I b'a dɔn n'ale wulila a bɛ na fana donc déjà o yɔrɔw bɛ yen nɔ o tɛ donc o tuma Ala k'an bɛn sababa ma en tout cas Cheikh Oumar Konté an mana an ka wele lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ. non Segu an b'i fo. sanga ni waati ni a ye wele bila an ma dɔrɔn an bɛna jaabi. Kodi problème foyi t'a la. merci beaucoup ka bɛɛ lajɛlen fo. voilà o tuma close an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. tant qu'an bɛ Bamakɔ yan an b'a ka disposition na. o tɛ. Adama Traoré sɔrɔ arbitre an b'a fo.